Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Bamanakɛ minɛw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw koɲuman dɔn k'a fɔ a ye aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɛnɛ kan ka sanga ni tarata juillet kalo tile 14 san 2026 an ka fintigilakaw ka minisiri fila kana minisiri ani duguba kɔnɔna ko minisiri kunungo olu ye ɲɛfɔli kɛ minisiriso fila in kɔnɔ baara mun kɛra jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ale ka san 5 kɔnɔ maaw ka se k'a dɔn baaraba minnu kɛra kanako ani kɛlɛko bunakun kan. An ka jamanakuntigi ye farafina kɛlɛya tɔn Union Africaine ɲɛma ka o bisimila kunungo yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ jamana filaw olu cɛlaw kan. An ka jamana minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ maliden min bɛ kɔ kan a ye Seydou Keita k'o bisimila yaasa tunkarankew tɔgɔla don mun kɛnɛ mun kan ka sigi ka o baaraw ka o nun tigɛ. Kulukorokaw fana siraban kasara a fanga bonyana kosɛbɛ Kayikaw fana la k'a fɔ ko plaki kun fɔlɔ olu dira a tigiw ma Kayi gouverneur o fɛ. Kɔkan kibaruyaw bɛna taa ni an ye Senegal jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa Basiru Jomaye Faye a yɛrɛ k'a fɔ a bɛna a ka fanga ɲinitɔn sigi ni waati in na a bɛ ka kumaɲɔgɔn bori ani maires ni maa caman ni ɲɔgɔn cɛ. Amérique ni Iran olu ka wulikajɔ olu bɛ senna farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la Coupe du Monde ni a demi-finale bi wula in na 19h sɔɔni sisan Faransi ani Espagne olu minnu kari ɲɔgɔn na ninnu de an ka kunnafoni la kumabaw ye sɔɔni an bɛna ɲɛfɔli bonya mun ye k'a lase aw ma a y'aw bisimila. Ka foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma i n'a fɔ n kun ɲɛkulo la sɔmi cogo min na an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta ale ye san 5 sɔrɔ fanga kɔnɔna la baara mun ni olu kɛra bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ gouvernement maa caman bɔra k'u ka baarabaw ɲɛfɔ minnu kɛra u ka bolo kan lakanako o mun ye an ka jamana aminako ba ye bi ani fo ka taa se jamana fanga bɛɛ lajɛlen bɛɛ sinsinnen no fɛn mun kan o de ye kanako ye o siratigɛ de la lakanako ministre délégué ni o général division Umaru Jara ye ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ani a balimakɛ kun don duguba kɔnɔ ko lakanako olu ministre ni o ye général division Daoud Ali Mohamedeni ye kunungo tɛnɛ juillet kalo tile 13 CCB kɔnɔna la ni ministre saba ninnu ye u sigi ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye san 5 kɔnɔ baaraba mun kɛra kanako olu bunakun kan n'a ye kɛlɛko ani kanako fo ka taa se surasi kɔrɔ olu ka ministre so ka bolo kan ministre délégué a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraba minnu kɛra dɔ bɛ tali kɛ ka se ka an ka jamana fintigilakaw kologiriya ka minɛn d'u ma u ka se ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko an ka fintigilakaw u ye minɛn caman sɔrɔ bi na Mali fintigilaka kologiralen don ani ka u bila baaraw la baara mun b'a to u bɛ se ka juguw kɛlɛ ko ni gale ni minɛnko tun bɛ an na jamanakuntigi ka san 5
in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ kuma o kuma waati bɛɛ maaw bɛ dagabana minɛnw ani diɲɛ minɛn kuraw kɛlɛkɛ minɛnw sanfɛ kɛlɛ minɛnw fo ka taa se duguma kɛlɛ minɛnw olu caman o dira an ka finitigilakaw ma o ko ma dogo maa si la yaasa ka se k'u ka baaraw k'u kologiriya ani finitigilakaw ka lahalaw u ka conditions ka dɔ fara o kan peremu ni a ɲɔngo yaasa kɛlɛcɛw u bɛ se ka galabu foni cogo min na ka juguw kɛlɛ wa o kɔfɛ ko kɛnɛyasoba sigira ministre délégué Umaru Jara ka kɔrɔfɔw la banakɔrɔkaw fɛ yen nɔ finitigilakaw ka kɛnɛyasoba o baaraw kɛra ko joyilakaw ni kɔnɔbugukaw fɛ yen nɔ k'an sigira ye k'an mun b'a to finitigilakaw bɛ se ka u ka baaraw kɛ ka juguw kɛlɛ kɛnɛyaso fana sigira kɛnɛyasoba 2 Sevare ani Gawo kɔnɔna la yaasa ka finitigilakaw olu ka se ka dagayɔrɔ sɔrɔ logement kɛra u ye logement 1000 ɲɔgɔngo ka tikaw fɛ yen nɔ o baaraw kɛra ka se k'a di finitigilakaw ma ani fo ka taa se finitigilakaw ka tɔgɔla yɔrɔ mun bɛ u ka bilankɔrɔw ko fɔ mémorial des armées yelenw kɛra yen nɔ ani fo ka taa se sanfɛ pankuru caman finitigilakaw ka kalanso école de guerre o baaraw kɛra ani fo ka taa se ka finitigilakaw bila lahala bɛ se ka jugu kɛlɛ nin n'a damataw de kɛra kumabaw ye ko baaraw ka ca nin kumaba n'a damataw olu de kɛra général de division Umaru Jara ministre délégué min bɛ kanako ani kɛlɛcɛkɔrɔ ka koɲɛ bunakun kan ka se ka o ɲɛfɔ kulu ɲɛnɛ maa mun ni ale bɛ duguba kɔnɔna ko ani maa nanama sumalenw protection civile ministre ni o ye général Dawud Ali Mohamedi nin ye ale ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko baaraba minnu kɛra so minnu jɔra polisisow ka fara fo ka taa se protection civile ma o bɛ t'i jɔ so 131 na ani fo ka taa se ɲɛdakura dira polisiso minnu ma ani fo ka taa se kɔɔri minnu olu bilala sen kan polisiya ani protection civile bunakun kan yaasa ka se ka maaw lakana duguba kɔnɔnaw la ko o baaraw kɛra wa ko baara ni baara mun ka maramafɛnw ka o di lakana tigilama ma ni o ye duguba kɔnɔna lakanaw ye ka kisɛw d'u ma ani ka minɛnw d'u ma k'u bila lahalaw kɔnɔ lahala mun b'a to u bɛ se ka duguba kɔnɔnaw la ka maaw lakana maaw ni o bololafɛnw o dɔw ye u ka kɛnɛya mɔbiliw ye o dɔw ye mɔbili minnu bɛ maaw donni ka taa ni u ye fo ka taa se moto minnu bɛ patrouille kɛ ani fo ka taa se ni tasumaw mɛnɛna o bɛ tasuma faga ni fɛn minnu ye o caman b'a k'o ta k'o d'u ma Dawudi ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko san 5 kɔnɔ protection civile ani fo ka taa se polisi ma maa mun taara ka fara ka se ka nɔnburu ka a bugun k'a bɛ t'i jɔ maa 115 hakɛ la o kɔfɛ nin waati in na ko maa 3000 olu bɛ kalanbulon na olu kan ka bɔ ka fara polisiw ani protection civile kan yaasa ka se ka duguba kɔnɔna lakana ko k'o kologiriya wa ko baaraba ni baaraba minnu kɛra o dɔ bɛ tali kɛ ka AES bolo kan ani AES bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ finitigilaka ko bunakun kan o mun bɛ tali kɛ lakana ko duguba kɔnɔna koɲɔgɔn ko nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ de kɛra san 5 kɔnɔ baaraba ni baaraba minnu kɛra nin bakuluba ninnu u y'u da don o la k'a fɔ baaraw ka ca ani ɲininkali ni jaabi minnu kɛra minisiri 2 ninnu o ye o baaraw bɛɛ lajɛlen ka o jaabi malidenw ye kɔrɔfɔ kuncɛw la o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen wele maaw ka fara finitigilakaw kan bawo kaana ko kɛlɛkow ani fo ka taa se duguba kɔnɔna lakana kow bɛɛ lajɛlen ka ko de don finitigilakaw bɛ baara la maaw kan ka kunnafoli de di u ma yaasa u bɛ se ka juguw ani maa juguw ka olu saralabɔ kɛlɛdaga la ka juguw ka se sɔrɔ u kan ani fo ka taa se duguba kɔnɔnaw la ka bandiw kɛlɛ ka maaw ni o bololafɛnw k'o lakana an ka jamana kuntigi kunun ko a ye farafina keleya tɔn union africaine a ɲɛma ka o bisimila a dagayɔrɔ la kuluba yaasa ko kumaɲɔgɔnw ka kɛ maa mun ni ale nana tile 2 baara la an ka jamana kɔnɔ ni o ye Mahamudu Ali Yusufu ye ale mun ni a bɛ union africaine a commission ɲɛmaa la bi a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko a ka taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka farafina gun kan baara minnu bɛ ka kɛ ani laɲini minnu b'u bolo farafina ka se ka fara ɲɔgɔn kan jɛɲɔgɔnw nafamaw kɔnɔna la kɛnɛ in kan minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ siraw bɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale tun bɛ yen fo ka taa se maliden mun sigin bɛ jamana kɔ kan Musa Atayer ale fana tun bɛ yen nɔ ka fara fɛn mun ye farafina commission o ɲɛmaaw ni o ye farafina union africaine misal o n'a ɲɔgɔnw ni bɛɛ lajɛlen maaw tun bɛ nin kɛnɛ kan maa mun ni a nalen filɛ nin y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ wa laɲini ye farafina jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka kuma ɲɔgɔn kɛ ko mana gɛlɛya ani ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo kabi gale sigi ka fɔ mun ni o tun ye damu ye k'a ka kan tiɲɛ ka fɔ ka jamanaw la bɛɛ lajɛlen ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw kɛ bawo ko n'a farala ɲɔgɔn kan
o de bɛna ni bɛn ni keleya ye ani jugu kelen minnu bɛ bɛɛ lajɛlen da la ko an bɛ fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka o jugu kɛlɛ yaasa bɛn ni keleya o bɛ na nin kɛnɛ in kan union africaine ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko an ka jamana ɲɛmaa ye kunbɛli min da a kan kunbɛlicogo cɛɲi ani fo ka taa se kɔrɔfɔw kɛra kɔnɔnajɛlenya kɔnɔna la kɔrɔfɔ minnu bɛ ɲɛta siraw ani bɛn ni keleya siraw bɔ ko o de y'a to a nisɔndiyara bawo ko jamana in ni o y'an ka jamana ye ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ jamana mun don an bɛ bɛn fɛ an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma fɛ wa an bɛ baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye nka baaraw bɛ kɛ jɛlenya de kɔnɔna la o siratigɛ de la maa mun nalen filɛ nin ye a y'a ka tasibila ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu buruna jango finitigilakaw ka ɲɛmaa général d'armée Sadio Kamara ale mun binna jamana kumabɔli la ani fo ka taa se finitigilaka fɛn fɛn ka yɛrɛ k'a fɔ ko farafinaka ɲɔgɔn minɛ farafinaka keleya ko u bɛ o wulikajɔ mun na u bɛna o baaraw kɛ k'o kologiriya yaasa farafina bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na kunnafoli ko bunakun kan AES jamana ka kunnafoli sira mun bɛ yen ni o y'a jabarani ye Tafuk TV o ni Rusikaw ka jabaraniso TV Novosti ye bolo ɲɔgɔnma kɛ Nigerikaw fɛ yen nɔ ko in kɛra ka minisiriw to jalajɛba la bawo AES ɲɛmaaw ani fo ka taa se kunnafoli ko minisiriw olu tun bɛ jalajɛ la o kɛnɛ in kan a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko AES jamana u jɛra ka o bolo di o ni RISI jamana ma yaasa kunnafoli ko a bɛ se ka diya cogo min na RISIkaw ka TV Novosti ko nin kɔrɔfɔ in a bɛna tali kɛ yaasa ni bɛnkan in nafa tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ se ka an ka kunnafoliw ka olu kɛɲɛ ka bolo ɲɔgɔnma kɛ kunnafoli jɛlenw bɛ se ka di cogo min na bawo tele in sigikun laɲini kɛra mun ye ka se ka kunnafoli juguw kɛlɛ maa minnu ni olu ka laɲini ye ka AES jamana tɔgɔ jugu yira diɲɛ na ka yir'u la k'a fɔ kunnafoli sira bɛ anw bolo minnu kolo ka girin AES jamana yɛrɛ ka kunnafoli yɛrɛ ye mun ye ka se ka o yira diɲɛma la o siratigɛ de la ko bolonɔ bila sɛbɛnfura min na a bɛna tali kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an baara di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Burkina Faso Mali Niger ani RISI jamana ka ni kunnafoli sira in jabaraniso in ko ka kunnafoli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na tungarangew tɔgɔla don mun ni olu kɛnɛw labɛn bɛ ka kɛ n'a baaraw kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ko forum international de la diaspora o siratigɛ ni o labɛn kɔnɔna la maliden mun sigin bɛ jamana kɔ kan u ka minisiri Musa Atayer a ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni an ka dolantana kɔrɔba Seydou Keita ye yaasa ko nin kɛnɛ mun n'a kan ka kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma Bamako Musa Atayer yɛrɛ k'a fɔ ko a ye nin maa in bisimila bawo maa mun don a ye Mali tɔgɔ labɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ani a bɛ ka baara mun kɛ a kan ka maliden mun sigin bɛ kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen galabu foni ni mun ye wari sɔrɔ u ka na n'a ye ka na baara kɛ an ka jamana kɔnɔ bawo k'o de ɲɔgɔn tɛ hali n'i ye fɛn fɛn jɔ jamana wɛrɛw kan mun bɛ jɔ i yɛrɛ fa baara o de ɲɔgɔn tɛ o de bɛ nafa lase jamana ma wa o fana de ye siniɲɛsigi ye tungaranke bɛɛ lajɛlen ko nin ka kɛ misali ye maliden mun bɛ jamana kɔ kan minnu ye baara kɛ kɛnɛ dayɛlɛlen don u ye Musa Atayer yɛrɛ k'a fɔ maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka na jamana kɔnɔ ka na baaraw kɛ yaasa ka sɔrɔ yakubaya ka sɔrɔ siraw kɛ ko minisiriso in labɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen bisimila ani ka baara kɛ ni u ye o siratigɛ de la ko kɛnɛba mun ni a kan ka sigi ko a bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se ka na Mali ka baara kɛ jamana bɛ ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na Bamako kɔnɔna la nɔ Sabalibugu kuran kɔnɔ i n'a fɔ an ye kibaruw lase aw ma cogo min na ko muso dɔ ko a kɛra sababu ye ka a cɛ faga ko ka sababu kɛ keleya ni a ɲɔngow ye a kun yɛrɛ mɛn k'a fɔ finitigilakaw ɲɛnɛ ko cɛ in fure taara ye a ka du kɔnɔna la finitigilakaw tun bɛ sɛgɛsɛgɛli la bawo u kun kɛn bɛ ka musolaka in ka a lasago yaasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u kɛlen ka ɲininkali busamisɛn gan muso in na a ye jɔnŋala fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ale cɛ yɛrɛ sata ko a nɔ yer'o la kolonkaladen a y'o de ta k'o da cɛ kun ko ka sɔrɔ ka muru walima bese k'o de da cɛ in kun kɔrɔfɔw kɔnɔna la yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko muso ye nin baara in kɛ ni keleya de ye bawo kibaruya dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko cɛ kun ti don joona muso ka kɔrɔfɔw la ani fo ka taa se ko muso kun siga mɛn k'a fɔ a furukɛ bɛ nalen muso filanan ta de la o keleya ni a ɲɔngo k'o de kɛra sababu ye a ye a cɛ gosi nin cogoya in na ni maramafɛnw ye fo k'a bɔnɛ ani na ko in bɛ finitigilakaw ka bolo kan ani kiiritigilamaw yaasa ka se k'a lajɛ a kungo ni an ye mun ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ an ka sigiw kɔnɔna la gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ani fo ka taa se ɲɔgɔn faamuyabaliyaw olu caman bɛ sɔn ka wolo nin na ɲɔngow la ko a ka kan maaw ka se ka ɲɔgɔn faamu sigiw kɔnɔna la furuɲɔgɔnw kɔnɔna la yaasa
bɛn ni basigi olu bɛ sɛbɛntiya kibaramite fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔ ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. kayikaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛma général de brigade musa sumare a ye i senfa ka taa se direction régionale de transport yɔrɔ mun na ni plakiw bɛ ka dilan ka taa lajɛ baaraw bɛ lahala mun na kɛnɛ mun ka ni marabolo ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ a nisɔndiyara baw ko baaraw taabolo a bɛ maa mun nafa baaraw tacogo ka ɲi maaw bɔ n bɛ cogo min na ka se ka taa u ka plaki sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun ta malidenw b'a a nɔfɛ o siratigɛ de la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu dɔw ka plaki bɔra ka ban a yɛrɛ ye o dɔw taw d'u ma yaasa ka se ka maaw galabu fɔ ni minnu ma taa fɔlɔ halisa u ka se ka taa o baaraw kɛ ɲɔnɔkaw ni bila fo ka taa se segu ani san a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko banakisɛ minnu bɛ yen ni o ye wulu ka kininda ani fo ka taa se sa ka kinindaw ko olu caman yera san 2026 daminɛw la kininda ninnu ko a ye maa 19 sɔrɔ ka daminɛ ɲɔnɔ bila segu ani san hakɛw la o kɔrɔfɔ de ye dayɛnɛmara kulu min bɛ yen n'u b'a wele ko kɛnɛya kelen une santé ko bɛɛ lajɛlen ka se ka i janto yɛrɛ la jango samiya waati ninnu dugumafɛnw ko maaw k'u kɔlɔsi u la fo ka taa se tumu ni a ɲɔngo ko o bɛɛ lajɛlen ni waati in na a fanga bon kosɛbɛ samiya daminɛw ko bɛɛ lajɛlen ka fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ni dugumafɛn ninnu ka olu kɛlɛ kulukorokaw fɛ yen nɔ siraban kasara kɛra sabu ye ka maa 12 de bɔnɛ a nin na kalo tɛmɛnen kɔnɔna la o kɔrɔfɔ de dayɛlɛ mana yɛrɛ la k'a fɔ ko kulukoro k'a daminɛ san 2025 la ka se bi ma san 2026 an bɛ waati min na ko maa 300 ani maa 49 olu de jogina siraban kasara fɛ wa maa 12 olu de fagara fɛn min siraban kasara o kɔlɔlɔ fɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ kulukoro jango bamakɔ ni kulukoro ɲɔgɔn cɛ gidɔrɔnba hakaja mɔbiliba minnu bɛ tɛmɛ boli damatɛmɛ kojugu ani fo ka taa se sira sariyaw tɛ labato jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ o n'a damataw de kɛmɛ sabu ye ka siraban kasaraw ka olu juguya gawukaw fɛ nɔ kalanbulon kɛra maaw kun fasodenɲumanya baaraw kan kalanbulon min ni sifinnakaw ani fo ka taa se maakɔrɔ caman olu garisɛgɛ donna a kalanbulon na ka sanga ni juye kalo tile 13 ye tile 4 kɔnɔ maaw bɛ bɔ borɛmu gawo gunzurɛ soni alibɛr o n'a dafɛ dɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka faso kanu k'a dɔn jamanadenw bɛɛ lajɛlen dusukun na ko faso kanu bɛ daminɛ sigida kanu na sigida baara n'a ɲɛtaw bɛɛ ni keleya ni basigi bɛɛ ka se ka i nin don o la tɔnbuktu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla tɔnka a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko tɔnka kɔnɔna la u ka buse kɔrɔ dɔ busew ka ɲɛmaa kɔrɔ ko ale fagara abdule mahalimadu tandina sigida dɔw ka kibaruyaw la o yɛrɛ k'a fɔ ko u taara ni maa kofɔlen ka taa a faga kunungo ko fo a jabala la wa ko nin waati in na maa minnu nana n'u ma se ka bugunatigɛ maa 4 kun don n'u kun kɛn bɛ ka u yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ dogo u ɲɛ maskelen yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ wele bilala fintigilakaw ma u bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka se ka a kow ka a ɲɛdɔn yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ san lawta mun ni a bɛ ka na samiya ye ji sɔrɔ ji fanga tilala ka kɛ sababu ye ka dugu min bɛ yen ni o ye bura ye ka o ni yoroso tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na bawo ko sira min bɛ bɔ yoroso ka taa bura nin waati in na a bolili kɛra a tɛ se ka kɛ ye bawo ko sira sɛbɛkɔrɔ cɛn bɛɛ kilomɛtiri 27 kɔnɔna la maaw bɛ se ka tile bɛɛ lajɛlen kɛ a bolila bawo ko sira in fo a ka lajɛ ka sira in dilan n'o tɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ nin sigida ni a lamini yɛrɛ k'a fɔ sirako gɛlɛya kɛn bɛ ka u ka taamaw ka olu bɛɛ lajɛlen jɔ ni kuma in na
bangasi kaw fe no mamu kemeka u sigaro bla ko déplacer menen tara ka duma yasa ubseka u yera deme chogomna menen munu ni obetalike famu ye nyegon ka ulujo uye ani fukata se jibondo famu ye yele unye ani nako senero o chama tara ka duma ko ne aklela kunte doraye mamu ni ulu kemeka u sigaro bla ka sabuke lakana baliaye ubseka uka wati lateme ere ani baden ke ba mi kene de ma folo ka soro ka tanga ko ngi wara kono la jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la kokan kewra mina tani anye Burkina Faso jamana konna la ka sanga ni jouer kalo kile 12 ye u ka police la kamu ni ulu be kuri tenga o arrondissement konna la were ka fo ku ye tega da mata ani flakan mamunu bela jelen shifina kawdo ka bo santan sabakata se santan kononton ko sega ko la ka fo u kun kemme ka sodore ta somun konna la ube damateme walani anyongola o stratiger la pos la kaw tara chunke ni manunu ka yara ka fo u ye bara munke damateme wale dun ate ben horiani famu yenema konna la ko depravation de merci o stratiger la ube findira ka buluka ya saka to ujo u ka jogo ya walo o kungoro Senegali jamana nyema Bassirou Diomaye Faye yara ka fo ko abena aga fanga ni ton ka obla 5 ans la yini muna yara ka fo ko fanga ni ton bena bela jelen ka be fara nyonga ka ke jamana kelenye be se ka kankelen fo chugumna o siratiga la jamana nyema Bassirou Diomaye Faye ko aye tama oboloda ani fokata se ani meru ye ka nyonyo damne ko ni watina fokata se utikalo kle shegin omoni obola meka ke fanga yini ton anu doni bakulu bayeni o ya lancement ye yasa ko ka se ka Senegal jamana kono ka kulusi kulme mo franyoka o ka korfo la Nigeria jamana ye ayra ka fo ko olu ye fen bela jelen franyoka o ye sega segalo ke ka ayra ka fo Nigeria ka demunu ni u gena ka bo sur Afrique jamana kono ka sabuke ante dunan fe wala ye xenophobie ko unale Nigeria jamana kono olu ye seben fura be franyoka ka nyini femu ye sur Afrique kanga indemnisation ni o ye ka musaka musara o ye bawo ko maw ye gerante mun soro maw ye damatama mun soro musaka mun kanga sara uye o damatama ni o garanto kun koro ko olu yo seben fara bele sara yonka o bina ta o nyini sur Afrique jamana fe jese nani tomba mun ga chawnya shime shifna ka ko kunyoma UNICEF ya raka fo ko Centrafrique jamana konala ko ulika jobe ka ke yasaka kolera kunflanintu banakise ka kumbe bawo ni wati na ko ni banakise yira ma kemenani ani ma bisaba ani duru de la wa kara sabuye kama bisaba ni woro ka obone ani na ko bawo ni banakise ni anyongo kunflanintu ani fokata se banakise woro ulu chamamba abeka juguya ko fo felanda balka ke hakaja ka shifina ka kushika boni bananuma maraku jamana de mumbeno ni franco marocain do kuna foldila ali lamara bete ni jalaki binunu akan ka fo ko abeka kuma bela jelen fo fangama Maroc fangama ko aka kuma ani aka kuna folu bela jelen beta fanga jugala o siratiga la fanga kumbe ni may no fe ko abolen tamadore la ka ebo Espagne ka chun Maroc jamana kan dron findila ka ye tegaka aka ni watina ko abe findila ka boloka ya saka seka ka cricket Libi jamana konna la fintigila kamu ni u klame fanfla ye bawo jamana be kamara fintigila ka fanfla fe munu be faba kono ani munu be libi koran fanfe arame ka foko jeselna ni tomba Nations Unies ka bolo nyogoma ani uluka puma nyoga konna la fanfla mawu ube ka nyini ka u fara nyoga o siratiga la arame ka fo ko fintigila kanunu ubna fara nyoga ka se ka fintigila ka la bendo ke ko orebe jigia ko radi mama ka fo
jamana ninnu na libi jamana kɔnɔ fan fila in ka farafarali u bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka gɛlɛyaw ka olu ban Sud-Afrique jamana kɔnɔna la polisilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye enquête dayɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ bawo u ka dolantana mun bɛ yen nɔ ni o ye Jayden Adams ye ni a fure taara ye a yɛrɛ ka du kɔnɔna la a bɔlen dɔrɔn Coupe du Monde sen fɛ Coupe du Monde minnu kan bɛ ka tan ko jumɛn de kɛra ni dolantana in a sata ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ yaasa ka se ka a ko ni a kunna ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn na Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ kunungo ko olu ye Detroit Dormuzu minɛ k'a k'u ta ye wa ko Detroit Dormuzu lakana ko Amérique de bɛna a baaraw kɛ wa k'u t'a kɛ maaw ye fu dɛ u bɛ maaw ka batonw lakana wa maaw bɛ u sara ko o siratigɛ la Amérique kɛmɛ ka wulikajɔw bolola Donald Trump kama Donald Trump ka kɔrɔfɔw la ko ka ɲɛsin Iran jamana ma Irankaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunu tɛnɛdon ko olu ye susuli ta ka da Amérique ka daga caman kan arabu jamana kɔnɔ ni o ye pays de Golfe ye ko ka debi dɔgɔkun kɔnɔna la bawo ko ka sangani Amérique jamana kun kɛmɛ ka dankari mun kɛ olu ka dagaw la ko o siratigɛ la olu fana ye tasarali kɛ ka ɲɛsin Amérique ka fintigilakaw ka dagaw ma farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan an ka senandolantana minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ san 17 bɔ U17 ni u kan ka taa diɲɛ kurukara ka senandolanci kɛnɛ kan Qatar san 2026 a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko senandolantana kɔrɔ Sumayila Kulibali n'a bɛ wele ko Sumayilaba ale de sugantera k'a kɛ ni sifinaka ninnu ka degedege karamɔgɔ ye ko entraîneur titulaire a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ni maa in a ye degedege karamɔgɔya kalan ni o ye entraîneur baaraw ye kafu ka bolo kan wa o lisansi b'a bolo a ye baara mun kɛ ani fo ka taa se a yɛrɛ ye senandolantan kɛ a b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ani fo ka taa se a ye wulikajɔ minnu kɛ a ye kalan minnu kɛ k'o siratigɛ de y'a to a sugantera ka se ka bila sifinaka ninnu ka bolo kan a ka baaraba kunfɔlɔ bɛna kɛ juma ye U17 kɔnɔna la ka taa ni Mali sifinakaw ye yaasa u bɛ se ka taa baaraba kɛ ha ka ja u ka se ka jɔnjɔnba ta ni o ye coupe ye ka na ni a ye Coupe du Monde san 2026 mun baaraw bɛ ka kɛ Amérique jamana Mexique ani Canada kɔnɔna la demi-finale o baaraw daminɛ kan ka kɛ bi tako fɔlɔ Faransi ani Espagne olu bɛna o kari ɲɔgɔn na sɔɔni ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 19 ye nin dolantan mun ni a makɔrɔnden don kosɛbɛ bawo dolantanw a bɛ niveau mun na nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ seba kote yen favori kote yen a bɛ tan fɛn mun ye terrain kɔnɔna de la jaabi mun mana bɔ a kɔnɔ o de ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen sigi bɛ ka nin dolantan duman mun kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 ni ne bɛ dan siri an ka wulada kibaruw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibara sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakana